Sama mone bi malion jorona kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musakaw kan. Wa aka nogoni mali wari ci siro be. Amada o made sama mone bi do fara ode kuna wari kan. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ ama degun sɔrɔ aka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn san toro ani karantelakaw k'an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ sankaw fɛ yen san kabini dugu jɛra sa min ye an ka kulu ye dɔw bɔra Bamakɔ 4h du matin dɔw kɔni bɔra Segu nka min ye Bamakɔkaw ye olu sera san Segukaw ɲɛ a bɛ faamu sira n'a kɛcogo don bɛɛ lajɛlen ni i ka se kɛcogo don an ye sira minɛ sa min ye Duna point ye an ye ale tigɛ k'an kunda bila kan ka na se Yangasokaw fɛ yen min ye so kɔni ye bi kun ye Yangaso sugu ye fo ka na se san yɛrɛ kɔnɔna na baara in an bɛ se ka min fɔ a la o ye k'a fɔ kununko surɔ san n'a bolofara n'a bolomadadugu n'a tɔrɔmadadugu san kɔni nana ye ka taa se fo bila ma nka Segu donda san a kɛra fiɲɛ ye a ji ma caya ye kosɛbɛ maa ye sira ta bi bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a fɔ ko san kɔni ani bila sanji a kunfɔlɔw jiginna ye an nakun yɛrɛ ye o ye sabula sɛnɛkɛlaw olu ka lajɛ belebeleba bɛna kɛ min ye sɛnɛ taabolo kura ye office du moyen banni n'a ɲɛmaa ye Isa Kante ale n'a ka maaw kɛlen don sa ka o ko sigi sen kan an nakun ye o ye sini ni Ala sɔnna ma sɛnɛkɛlaw olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan min ye jagobatigiw ye min ye nɔgɔ feerelaw ye min ye sɛnɛ tɛ taa fɛn o fɛn kɔ u bɛna ka na hakililajigiw kɛ ka miirinajigi kɛ ka kɛ ni salon waleya min kɛra Segukaw fɛ yen ɲinan ta ka kɔn samiya ɲɛ u bɛ se ka mun sigi sen kan o baaraw de bɛna kɛ sankaw fɛ yen office du moyen banni ale hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen sa an bɛ taa faaba kɔnɔ u yɛrɛ ko Bamakɔ sɔgɔmada in na Bamakɔ kunnafonidilaw ka so belebele min bɛ yen n'o ye maison de la presse ye parti politique caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sabula a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaaw fɛ ko min ye sigikafɔ bɛna kɛ partout kunkanko sɛbɛnna a bɛ fɔ o ma ko charte des partis parti dɔw ko min ye gouvernement ye k'u sigalen don a la k'a fɔ ko n'u ma wuli k'u jɔ k'a bɛ sɔn ka na olu ka tɔnw cili o boloda sigikafɔ ninnu senfɛ
u ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ kunna sini k'a yira sa ka bataki dɔ ci premier ministre ma laɲini 2 de bɛ a kɔnɔ premier ministre ka olu bisimila jɛrɛ min bɛ yen n'o kan ka daminɛ sini Mali fan 14 bɛ lajɛ fɛ ale lasigidenso la ko k'o jɛrɛ bɔ a kɔrɔ maître Muntaka Tall ale ye kumatigi ye an ka jɛ k'ale lamɛn fɔlɔ. Bismillahirrahmanirrahim. Cikan min bɛ yen a fɔlɔ ye foli de ye welekan bɔra kunun dɔrɔn de tile kelen kɔnɔ tɔn ɲɛmaaw ni tɔndenw ani journalistes kɛra ka yɔrɔ fa ko an k'o foli kɛ k'o barikada kɛ n'i ye maa wele n'i ma fɛn d'a ma i bɛ fɛn fɔ a ye kuma 2 de fɔra ko an k'o fɔ aw ye kuma fɔlɔ ye mun ye bi an ka jamana n'o ye Mali ye bin kɛra a kan an sigiɲɔgɔn dɔ fɛ an balima dɔ fɛ n'o ye Algérie ye an ka kɛlɛkɛminɛn ka o ci an ka jamana kɔnɔ an ko o hukumu kɔnɔ nka yanni o cɛ yɛrɛ an ka finitigiw bɛ baara min na su ni tile kungo fɛ ani duguba kɔnɔ kuma 2 tɛ anw fɛ ɲininkali 2 tɛ anw fɛ an b'u kɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw n'o ye état major ye olu ye min fɔ anw bolo o de ye tiɲɛ ye anw b'o de jukɔrɔma don nka bi fɛn bɛɛ la jɛɲɔgɔnya ani teriya kɔrɔ de bɛ ani Algérie cɛ o kama an ko an b'a ɲini fana yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen diɲɛ fɛ ko ni jamana 2 fɔra ɲɔgɔn kɔ u bɛ taa kuma fɔ ye an ka taa ye sariya kɔnɔ Mali ka jo ka segin a ma diɲɛ k'a mɛn ko Algérie jo t'a la wa u y'an ka fɛn min tiɲɛ u k'a sara an ko o kɔnɔ an bɛ segin a kan kuma 2 t'an fɛ dɛ an b'an ka faamaw kɔ les forces armées maliennes an b'an ka forces de défense et de sécurité kɔ kuma 2nan ye min ye ko bi jamana kɔnɔ ko jumɛn bɛ yen a ma mɛn décembre kalo tɛmɛnen o tile 19 premier ministre ka kankɔrɔ sigi ministre min bɛ yen ko ka na ni yɛlɛma ye jamana politique ko baara cogo la a ye bataki ci partout ma a ko a b'a ɲini partout fɛ partout yɛrɛ ka mara cogo n'u ka baara cogo kɔnɔ hakilina min b'u la u k'a sɛbɛn k'a ci ale ma a ye waati boloda fana ko a bɛ fɛ ka jaabiw sɔrɔ yanni marisi kalo min tɛmɛna o tile 22 cɛ bolomafara dila ka baara nɔgɔya gouvernement yɛrɛ bolo partiw 100 hakɛ u farala ɲɔgɔn kan ko n'an bɛɛ ko an b'an ka jaabiw di kelen kelen baara bɛna gɛlɛya gouvernement bolo anw dun b'a fɛ baara ka ɲɛ de o tuma an bɛɛ ka jɛ ko kelen kan an ka o kɛ sɛbɛn kelen ka ci gouvernement ma o baara kɛra o sera gouvernement ma waati bolodalen kɔnɔ. Ayiwa maître Muntaka Tall ale ka laseli kɔfɛ min ye Amadu Koyita ye komi Tall y'a fɔ cogo min na u ka laɲini ye 2 ye baara min kun kɛra sa ka se ka kɔmansegi kɛ o la
ani ka ɲɛfɔli kɛ k'a ɲɛ yira gouvernement na k'a fɔ ko bi u b'a fɛ ka taa lasigi minnu n'o bɛ daminɛ sini Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale ni an ka ambassade kɔnɔna na ka kɛ ni parti politique tɔgɔla sɛbɛn ye k'o tɛ bɛn olu ma ko k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ pewu ko walima ko premier ministre ka u bisimila yanni jɛrɛ in daminɛ don cɛ. Amadou Koita bɛrɛbɛrɛlitɔn PS Yelenkura ɲɛmaa ye ale ye, ale ye faranfasiyali dɔw di an ka jɛ k'o fana lamɛn. Non, y'o de f'i ye n ko Burkina ni Niger constitution tɛ yen o, anw ye constitution kura de adopté o, donc c'est resté constitution sanfɛ. C'est vrai, la constitution normalement a man kan ka rentrer en vigueur parce que constitution n'i y'a ɲininka a yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ se ka n bila en vigueur, ça c'est le président de la République. Le président de la République t'an bolo bi o. Mais a bɛ viser ale bi, président bɛ décret o décret signé, a bɛ viser ni constitution kɔni ye. Est-ce que 92 constitution de don wa? Est-ce que 2023 constitution de don wa? Donc ko tɛ kelen ye an k'an farati. Donc an bɛ min ɲini dɔrɔn an k'a dɔn Mali démocratie fana nacogo o ni Burkina ta nacogo tɛ kelen ye. Mali démocratie nacogo o ni Niger ta nacogo tɛ kelen ye. Mali démocratie kɛlɛ kɛra depuis le 19 novembre 1968 dɔw ye kɛlɛ daminɛ. O kun nana cɛ le 26 mars 91 jamanadenw wulila k'u jɔ carré de martyrs de bɛ yen. 26 mars tɛmɛnen président la transition taara ka taa dépôt de gerbe kɛ. N'i ye dépôt de gerbe kɛ hakilina min kan i y'a k'o esprit kan. N'i y'a k'o kan o kan ka respecter fɛn minnu b'o kɔnɔna na. Donc o de la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ko cɛ kelen k'a fɔ bon on est prêt pour la révision de la charte des partis politiques. An b'o o fana hakilina ye an bɛ proposition d'o la mais ni fɛn wɛrɛ b'o kɔfɛ an ka b'o kɔnɔ. An bɛ min ɲini bi an ka charte révisée. An bɛ min ɲini bi feuille de route min dira premier ministre ma président fɛ n'o feuille de route activité o ko ko ka élection transparente crédible organisée pour que kuma ka di jamanadenw ma. Jamanadenw ka u ka ɲɛmɔgɔw sugandi. Transition fana an bɛ ɲini ka s'a san 5 ma. Transition waati kunkurun de ye. Kalo 18 kun fɔra an bɔra o kɔnɔ. Kalo 24 fɔra an bɔra o kɔnɔ. A fɔra ko léger report. O léger report ma ban bi. An bɛ ɲini an ka baara kɛ nin bɛɛ kɔnɔ pour que an bɛ se ka calendrier électoral sɔrɔ. An bɛ se ka élection organiser cogo min na. Ni élection organiser ala ta kɔfɛ maliden dɔ de bɛ taa. Ni malidenw ye danaya da min kan o de ka ɲi an ka jamana ma. An ka bɔ nin situation d'exception kɔnɔna na. Musaka minnu bɛna bɔ ka taa ni concertation organiser région kɔnɔna na ani extérieur la o musaka ka ta ka don yɔrɔ wɛrɛ la. Parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛya de kama a fɔra ko jamanadenw yɛrɛ k'u bolo don poche kɔnɔ ka jamana dɛmɛ kuranko la. Donc n'an b'o waati la kɔnɔna na n'an ko k'an bɛna taa nafolo wɛrɛ bɔ tuguni ko ka taa concertation dɔ kɛ concertation min kɛ kun tɛ a kɛ kun tɛ o. Parce que assise ye min fɔ foyi tɛna se ka taa fɔ ka jigin o jukɔrɔ tuguni wa n'a bɛ kɛ fana a kɛ kun tɛ et puis a bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ maa dusu minɛ fɛnkɛ aw bɛ taa maa 22 wele aw bɛ maa 2 de ta parti politique tɔgɔ la aw de ye lettre ci parti politique président bɛɛ ma mun na lettre ci an ka président ma cogo min na an k'a kɛ a b'a fɛ ka kɛ région kɔnɔ aw tɛ lettre ci an ka secrétaire généraux ma région kɔnɔ an ka section secrétaire généraux ma mun na m'o kɛ mun na bɛ mɔgɔ 22 de ta o mɔgɔ 22 la dɔw b'a la ko force vive la nation an bɛɛ y'o de ye o. Mais quand on parle des partis politiques, ça concerne les acteurs politiques. Maintenant, jamanadenw kan hakilila min fɔ olu y'o fɔ déjà assise la. O de la vraiment an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an bɛɛ de bɛ yan nɔ. Mouvement M5 RFP mɔgɔw olu min an ka fanga bɛ yen ani an minnu fana bɛ yan nɔ an minnu ka fanga bɛ na an ko nin ye faso ko ye faso ko ka bon n'o bɛɛ ye waati sera sisan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan i ko cɛ kelen pour que démocratie de. Amadou Koita ale ka laseli ye an balimakɛ dɔ fana y'a miirina di ka kɛ ni parti politique ka nin sɔgɔmada in na lajɛ ye ale bolo ko kun man ka kɛ nin sira in ye cogoya si la wa parti politique a ka jate la fana olu ma jamanadenw kuntilenna faamu hali bi an ka fana ka hakilinaw lamɛn. Les amis, an ye Mali politiciens ka conférence de presse lamɛn mais ne ma fɛn min faamuya u ka kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dɔ y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ maliyɛndenw ka hɛrɛ le ɲinina na o kuma in tɛ tiɲɛ n'olu bɛ ka maliyɛndenw ka hɛrɛ ɲini munna o région kelen yɔrɔ la o sali kelen kɔnɔ dɔ y'a yira k'a fɔ ko non ko population hakilina man ka lamɛn olu ka parti politique ciliko la tuguni quoi c'est à dire que ko référendum bɛna kɛ ka na jamanadenw ɲininka tuguni ko non ko nafa tɛ o la ko man ka kɛ bilen bon aw ko aw bɛ anw ka hɛrɛ kama ko aw bɛ k'anw ka hɛrɛ ɲini mais anw hakilina bɛ nala ɲininka aw ka koɲɛ la fana aw fana k'o tɛ kɛ tuguni est ce que aw bɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ don wa est ce que aw hakilina ni anw hakilina ye kelen ye anw ka hɛrɛ ɲini na wa n'aw bɛ ka anw ka hɛrɛ ɲini anw hakilina ni aw hakilina kan ka ye kelen ye o mais n'i y'a ye aw yɛrɛ bɛ ka siran ko anw hakilina kana na ɲini ce qui veut dire que hakilina gɛrɛ bɛ aw la min fana tɛ anw na les amis n'i y'a sɔrɔ fasodenw ka hɛrɛ ɲini kun ye parti politique ye a y'aw yɛrɛ sɔrɔ n'anw dɛsɛra waati min na an b'aw wele o kɔfɛ tuguni
n'i ye jateminɛ kɛ ninnu yɛrɛ ka réunion kɔnɔna na i bɛ sin k'a ye non intérêt ko dɔrɔn de don parce que olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wuli sisan ka kɛlɛ kɛ parce que k'olu ka baara tɛ se ka to sɔrɔsiw bolo ko sɔrɔsi ka pɔsi tɛ ka jamana mara ye ko sɔrɔsi ka pɔsi ka jamana défend mais ninnu bɛna na pɔsi min na tan ni pɔsi in tɛ jamana in tɛ se ka défend n'i y'a mɛn sɔrɔsiw président de don koyi ni président ma moyen ɲini ka bila sɔrɔsiw ka bolo kan sɔrɔsiw bɛ baara kɛ cogo di IBK tɛmɛna yan o tile la sɔrɔsiw tun bɛ cogo di o tuma IBK tun ye sɔrɔsi de ye n ko parti politique de tun don mais munna a ma se ka se kɛ sɔrɔsiw ye pour que sɔrɔsiw ka se ka jamana libérer maliyɛnw n bɛ min fɔ ye 91 a ka politicien ɲininka dɛ ko politicien jumɛn de sara ou bien a politicien jumɛn den de sara 91 u ka kaburu kelen yira dɔrɔn ko nin ye Mali parti politique in kaburu ye nin kun ye parti dɔ ɲɛmɔgɔ ye ou bien nin kun ye parti dɔ secrétaire ye k'a su kaburu filɛ nin ye o tɛ 91 la fantandenw de kaburu bɛ yen mais u mago b'o o ɲɔgɔnna kelen na tuguni maliyɛnw a y'a ɲɛ dayɛlɛ bilayi lezi politicien tɛ sa jamana ko la politicien den tɛ sa jamana ko la depuis Mali kɛlɛ daminɛna aw bɛ politicien su kelen jumɛn dɔ k'a sala Mali kunkanko la aw bɛ politicien jumɛn den kelen dɔ k'a sala Mali kunkanko de la a tɛ yen fiyewu bon fɛn o fɛn bɛ sala su fɛn o fɛn bɛ bolo la a bɛɛ ye population ka su de ye a bɛɛ ye population ye parce que an tɛ politique ninnu jate anw na tuguni vision gɛrɛ b'o la mun n'an ta tɛ kelen ye an kɔni bɛ min fɔ Mali population ye an ka to an ka sɔrɔsiw kɔ bilayi lezi an ka to an ka sɔrɔsiw kɔ ni ninnu y'an nɛgɛ ka bɔ an ka sɔrɔsiw kɔ walahi marche dɔ a bɛ kɛ anw de la anw de bɛ sa u n'u denw dalen don Faransi u denw ka sira tɛ yanna u yɛrɛ ka sira tɛ yanna a bɛ Mali politicien dɔ k'a b'a tɛgɛ ɲɛsin a den na k'a den filɛ nin yɔrɔ in na yan a tɛ yen bon soyons vigilants an ka to an ka sɔrɔsiw kɔ. ayiwa min ye Mali ale ni Alizeri ka ko hukumu kɔnɔna na a yera sa k'a fɔ musow tun ye welewelemada kɛ an yɛrɛ ka babu kan min ye ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ tun b'u bolo bi sɔgɔmada in na wulikajɔ in a kɛra muso jɛkulu fɛn b'an ka jamana kɔnɔ diinɛ muso jɛkulu min ye npogotigininw ka tɔnw ye ka taa fara maakɔrɔw ka tɔnw kan u bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Awa Keyita ale tɔgɔla so kɛrɛfɛla la musow ka yɔrɔ soba min bɛ yen sa n'u b'a fɔ ma ko PAF n'o ye CNDF kɔnɔna ye an ka jɛ k'a lajɛ coordination des femmes de l'AES olu fana taara a ko kɛnɛ kan. Mali musow ye wele bila wa président coordination des femmes leaders n'o ɲɛmaaba ye Maram Binta Jalo ye ale ye jɔyɔrɔ fa bi tarata avril kalo tile 15 san 2025 wele kun bilala muso bɛɛ lajɛlen ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ CNDF la walasa ka kuma k'u ka dusumakasi yira Algérie ye ɲangata wale min ta ka Mali sɛgɛrɛ o hakilina hukumu kɔnɔ maaba caman ye kɛnɛ in sɔrɔ musow y'u ka nisɔngoya yira wa ka tila k'a fɔ an ka finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali musow b'u kɔ bi u b'u kɔ sini. Hakilina kun ye mun ye parce que n'i ko muso i ko bɔ i ko denw i ko fɛn bɛɛ muso de b'a daminɛ camancɛ laban na ni musow t'a tɛ ɲɛnabɔ bon an baw y'an wele ko vraiment jamana bɛ cogo min na olu ye jija minnu kɛ wagati sera sa olu fana k'u denw wele k'a fara u yɛrɛ kan pour que an ka se ka bɛn an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'an bɛ yɔrɔ min na n'o ye centre Awa Keyita ye o ye musow ka soba de voilà an nana de parce que problème min y'an sɔrɔ ɲugu bɛ wuli ni ɲaga ye quoi problème min y'an sɔrɔ de y'a to n'o kɛra sababu ye an baw fana y'an wele pour que Mali musow bɛɛ ka na i mana kɛ kɔrɔ o kɔrɔ la i kɛra muso tɛntirikɛla ye o i kɛra sɛnɛkɛla ye o i kɛra nakɔfɛnkɛla ye o i kɛra jagokɛla ye o muso bɛɛ de tun welelen don yan bi vraiment an yɛrɛ coordination des femmes leaders de l'AES n'i ko AES ko Mali Burkina Niger an fana nana ka na an baw lamɛn ka na pour que bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min na Mali Burkina Niger bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye ɲuman pour que jamana in bɛ bɔ ni problème kɔnɔ. Algérie ka na hakilina bon a tɛ balana parce que i tɛ sigi n'a ye ko min bɛ se yɔrɔ min n'o sera yen nɔ donc o b'i tɔɔrɔ Mali ni Burkina Niger ka farali ɲɔgɔn kan o de kɛlen don ka jamana caman tɔɔrɔ donc u b'a essayer ka fara ɲɔgɔn kan bɛn bɛɛ ta ka damatɛmɛ walew ta ka Mali sɛgɛrɛ o tɛna Mali bali taga ɲɛ na a ma bali an na ok ne ye mun fɔ Mali musow ɲɛna AES musow an bɛɛ de ye kelen ye n'aw fara ɲɔgɔn kan aw ye kelen a b'aw jija a bɛ kɛ kelen an bɛ wuli an bɛ baara kɛ an kana to cɛw dɔrɔn bolo musow fana jɔyɔrɔba bɛ faso dɛmɛli la ani denmisɛnninw. Hakilisigi kuma min bɛ ne fɔ k'a fɔ an ka finitigilakaw ye k'u ka continuer baara fɛ an b'u kɔ k'u taara yɔrɔ o yɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ an b'u kɔ u bɛ ka fɛn fɛn kɛ an b'u kɔ wa an tɛ b'u kɔ fo ka min kɛ wa an b'u dɛmɛ jusqu'à fo ka taa s'a dan na fo an ka kunnawolo sɔrɔ
jɔmɔgɔ lawale min kɛra an na pour que k'a yira an tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ jɔ mɔgɔ minnu na. An ka Mali bi an sigilen bɛ sigikan min kan o ye an ka kɛ an yɛrɛ ye an ta ka kɛ an yɛrɛ ye hɔrɔnya ani danbe an faw n'an mɔkɛw ani minnu b'olu kɔfɛ u ye fɛn min dilan ka na d'an ma jamana in kɔnɔ n'o ye maliyɛn ka danbe ni a ka yɛrɛdɔn ni a ka bonya n'a ka karama ye o min bɛ yen nɔ bi anw Mali musow an bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan an ma kulubɔ kulu la an ma tɔnbɔ tɔn na dɔgɔya t'a la belebelebaya t'a la an ko Mali musow dɔrɔn an farala ɲɔgɔn kan ka na a yira diɲɛ mana k'a fɔ anw dusu kasira parce que an y'a ye kabini ko in kɛra communiquéw caman kɛra muso tɔn kelen-kelenna bɛɛ ka communiqué kɛ k'a bila ka taa ORTM na k'a fɔ k'i dusu ma kasira mais an ko n k'o t'an ɲɛ an ka fara ɲɔgɔn kan de ka kɛ kulu ye k'a fɔ k'a yira diɲɛ mana k'a fɔ min kɛra an na a ma bɛn an ma bi a ma bɛn an ma sini wa a ti bɛn an ma wa ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ tuguni ni Ala sɔnna ma n'o ye Yanga avion min pankuru min kerun k'a bin pankuru in ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye pankuru in ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu k'u labɛnnen bɛ ka na tiɲɛ de kɛ jamana kɔnɔ u bɛna to olu faga tuma min na de dɛ u ye pankuru in kerun ka bɔ a ka sira kan o bɛ ko jɔnni fɛ o mɔgɔ minnu kɛlen bɛ ka an bali san 10 ni kɔ bi ekɔlisow datugura dɔgɔtɔrɔsow datugura duguw farala ka bɔ ɲɔgɔn na duguw tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na duw cira caman de bɛ dugukolo jukɔrɔ Ala ka hinɛ bɛ Ala ka yafa k'u bɛɛ mɔgɔ minnu b'o janfa jugu la jamana compte la a ka ca ni san 10 ye n'a fɔra k'olu yɛra se bɛ k'olu ma Algérie bɛ taa ka taa bana minɛ anw n'olu ni ɲɔgɔn cɛ donc Algérie ye anw jugu de ye bi Algérie y'anw jugu de sini wa Algérie ɲinana kunun kɔ donc anw fana bilama an bɛ yɔrɔ min ye ko bi Mali muso bɛɛ lajɛlen mun bɛ duguba kɔnɔ mun bɛ togoda la mun bɛ jɛgɛ feere o mun bɛ tigadɛgɛ si o mun bɛ fini ko sara la o min sigilen bɛ bureau kɔnɔ biki b'i bolo an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan an ko k'an jɔlen bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an jɔlen bɛ an ka finitigiw kɔfɛ u mana wuli su an b'u kɔ u mana wuli tile an b'u kɔ u mana yɔrɔ yɔrɔ lajɛ u b'a sɔrɔ an b'u kɛrɛfɛ. Coordination des femmes leaders de l'AEC n'ale ɲɛmaaba ye Maram Binta Jalo ye ale bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger ni Burkina ko ni jamana fila farala Mali kan ka nin bɛɛ kɛ jamana kelen ye k'u k'u bolo di. to Mali Algérie ale ko hukumu kɔnɔna na hali bi an ka ministre min bɛ yen n'o ye Musa Alassane Jalo ye n'ale bɛ jago ko kunna an ka jamana kɔnɔ jagokɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ sa Tombouctou Gao Kidal ale ni olu masala la sabula a yera k'a fɔ ko Algérie filɛ ka waleya min kɛ nin ye a bɛ sɔn ka na ni sensumaya ye jagokow nali la ani jagominɛw nali la ka bɔ Algérie kaw fɛ yen yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la sa Tombouctou sigida Gao Menaka ani Kidal o jagokɛlaw kɔni ni ministre ɲɔgɔn ye kunu fɛɛrɛ ni dabali sigira sen kan sa yaasa balo a kana dɛsɛ fiyewu ni jamana fan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka balo sɔrɔ fɛɛrɛ minnu bɛ jagokɛlaw bolo waleya minnu bɛ u bolo an'u yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan u ni gouvernement olu bɛɛ lajɛlen da yira ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre y'a yira sa k'a fɔ k'u ka laɲini fanba ye min ye o ye lakanako ye minɛnw bɛ se ka don cogo min donibata minɛnw bɛ se ka na cogo min na u yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan sa ka se ka balo bɔ jamana fan wɛrɛw fɛ ka taa n'a ye Menaka Gao Tombouctou ale ni Kidal ni Tawodeni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw u ni Musa Alassane ye o kuma kɛ an b'a yira o la sa k'a fɔ ko kununko surɔ Kucalakaw fɛ tiɲɛni a donna CMDT mɔgɔw kun min ye kibaruyaw sɔrɔ cogo la a yirala k'a fɔ sa ko min ye Samagaru kɔni ye o de jiginna Kucala CMDT ale kuru kɔnɔna na kɔɔri kɔni caman jenina an balima Kucalakaw olu ye min sɔrɔ a ko kɛnɛ kan an ka jɛ ka o filɛ. An bɛ aw fo ka waliman dɔn an bɛ Kucala région kɔnɔ ni y'an ye Kucala CMDT ale kuru kɔnɔna na ka tali kɛ tasuma kasara ale mun ye baliw sɔrɔ bali mun bɛ yen ni ale bilalen bɛ tali kama ka taa bila feereyɔrɔ la a bɛ bila tan de yanni a ta waatiw cɛ ni tasuma kasara in ye a kɛla surɔ ka bɛn ni avril kalo ale tile 10 ale ni 4 ye san 2025 ni tasuma kasara in a sababu kɔni o kɛla san pɛrɛn o kɛla san na waati Kucala waati min na an b'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko san nana Kucala a bɛnna o kasara waatiw ma san pɛrɛn ale ka baara ye nin ye a kɛla debi surɔ an ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan kunnafonidilaw tun bɛ kɛnɛ kan olu ye kunnafoni kunfɔlɔw di ni y'an ye a sɔgɔmadilaman na bi o bɛ bɛn avril kalo tile 10 ale ni 5 ma san 2025 ni kasara in a bɛ tali kɛ bali la bali min bɛ yen ni a bɛ sigi
nga sigi kelo kelen o be bali ba kelen ni ma anya bala ka fo anye ningalu ke ni sigi be bali duru jati ina fo ga se woro ma tasma yi akasara ma rosolo ol bela jele de ma nga mo bola suro ka caya ka se na deme do semete mo ma ka se na bali mulu be tasma ma se mulu ma ko lu sama ka boyi akala anga gouverneur gumi kenega anga famo bela jele no anga autorité mo chama nana ka se na alaime ka se na flelike albi se ga kishi tugumna ni kasarama anya yi ka fo ama se ma shima nga foli belebele ama di saper mugoma vraiment debi shuro obi barala fo sogomadana o bela jeli bolindo obi kanga tasuma faga tugumina o ta jini ngana tasuma fagati amu fu wa chesiriga ni de faso barai ni blala baramna ni yaka ketogola ibitanu o kewalola amu fu ka klaga duoga ala kan kishi ni kasara nyongona werema ame ala dili yara biyama ala ka danima ni ngoni o kunafoni anselaga musoro sogomadana ka di jema ma bela jeli bisa ga duoga tugumina ni kasara nu ala kan kishoma antse ga fogo manodo ngai kunafoni soro tugumina o kala samperenga wuli watu sabla wati samperen temena bela jeli bisa ga don ku jarga chama yi ga fo ni samperen ntenyumai ola akoni kala sababi ni balim blalindo ni aselo oma ni ye sogomadana image de suro image o chama yila nga sogomadana yan se vaga sega na kunafoni musoro ga daw bela jeli ma o de ni degina balmagado dirisa temili info kuchala amma bela jele fo aga famugo nyumana aywa ambe kuchala kawo ulufo ka fayna sa ka fo arajo ni chake mina munu sigino kuna fondi ko la lu togola so kerengere ne mimbe na be fuma ko aki ko ni kunungo aletara murbabugo kaw fei murbabugo fm mawo ya irana ka fo sa ko ga ampli utara no oye emeteri no murbabugo emeteri utara no ofana ye ulu kɔni bolo san be dansigi ulu ka baara kɛlu la maa min ye nin kɛ sa o ye aki ɲɛmaa ye waleya in kɛlen kɔfɛ sa Siriki Togola n'ale ye Moribabugu FM ta ye a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye an ka jɛ ka Siriki Togola lamɛn a ka damakasi la ka ɲɛsin aki ka nin waleya in ma. Aw ni ɲantuma kɛnɛ media kanubaga bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn bi an dusukun tɔɔrɔlen an bɛ bɔ ka kunnafoniya di an kanubagaw aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na arajo Moribabugu ale FM kunkanko kan bi fɛn min ye an ka arajo ka ɲɛmayaso min bɛ n'u k'a ma ko haki mɔgɔw o nana an ka arajo émetteur ampli ta ka taa n'a ye ka sababu kɛ ko u ka $1,000,000 ani 60 juru bɛ radio Moribabugu FM la o fana kama u bɛna an ka fréquence ni ka minana ka di maa wɛrɛ ma an balimaw jamana min ko a nana ka baara ɲini ka da denw ma an ka baarakɛyɔrɔ bɛ ka datugu ka taa fɛ an labɛn maa caman ta la bi haki mɔgɔw nana nin baara min kɛ wa nin waleya talen bɛ ka ɲɛsin an ka kunnafoni cariso bɛɛ lajɛlen fana ma Moribabugu FM dɔrɔn tɛ u nana ka baara kɛ bi ka kɛɲɛ ni a ye ka sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ déplacement la mais ka dɔn ka fɔ fréquence o ye haki de ta ye mais émetteur ni ampli olu tɛ haki ta ye radio sotigi ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a bɛ Tunisi a bɛ furakɛli kɛ yɔrɔ de la nin y'a siɲɛ filanan ye ka taga ye mais u nana k'an ka fréquence ka ampli ni émetteur ka ta ka taa n'a ye parce que se de bɛ olu ye jamana min kɔnɔ fantanw de ka hakɛ bɛ minɛ u la a kan ka mɔgɔ siran o jamana tɔ laban ɲɛ jamana min kɔnɔ fantanw ka hakɛ tɛ d'u ma kunnafonidilaw ka hakɛ joli bɛ jamana la manga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen wala k'a latigɛ waati tɛmɛnen la ko an ka miliyari 11 o juru bɛ jamana la jamana ka $1,000,000 ani 60,000 o juru de bɛ anw na ko an ma sara an ma fanta sara dɛ an ko an ma sara mais jamana bɛ gɛlɛya min na bi kurantigɛ min bɛ yen arajo min yɛrɛ bɛ sigi a ka so yɛrɛ sara a ɲɛ ma o ka dɔgɔ bi n k'u ka an makɔnɔ dɔɔnin an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka wari ɲini hali n'an b'an ka dugukolo feere
yasa ka se ka a wari sara n'u ka an makɔnɔ u ma se ka an makɔnɔ cogo si la u nana an ka arajo k'a datugu se tɛ anw ye se bɛ ala de se de bɛ olu de ye parce que olu de bɛ fanga la mais an y'a faamuya maa min bɛ haki kunna ale tɛ arajo ko kalama n'o ye Gawusu Kulubali ye ne hakili la arajo dɔnbagaw de kan ka arajo kunkanko kumaw de fɔ mais Gawusu tɛ arajo sotigi ye Gawusu tɛ arajo so communication kalama mais ale tala k'a bila anw kunna o de kosɔn min mana ja a bɛ o de kɛ bi an bɛ Moribabugu FM kunkan sini ye jɔn ye o de la an ka jɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an kɔni ka kumakɛ da nin ye o tugulen ye fo ka taa fɔ waati min ni an sera ka se sɔrɔ ka wari in sara n'an ma se k'a sara alhamdulilayi an na fama togola kunkanko togola ka kunnafoni ma an na fama ma n bɛ bɔ k'o fɔ n ka media sanfɛla la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a k'an bɛn. Ba fila bɛ k'aw fɛ yen min ye baki o tigɛyɔrɔ la sa a yera k'a fɔ sa ko nin waleya min kɔni kɛra sa n'o ye degunba ye o sɔrɔla baki ale tigɛli la mɔbili jan dɔ ale kɔni nana bana mini sa maa wɛrɛ tɛ se ka don baki kɔnɔ baki tɛ se ka munumunu a yɛrɛ ka tuguni waati jan sa baki kɔni ale ndɛrɛlen tora kamiyon yi ale fana ndarakilen ale fana bana minilen tora maaw olu ni baki cɛ jɛrɛjɛkulu sa olu de y'a ye k'a fɔ min ye ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ olu ka sɔrɔ k'a lajɛ sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na maaw bɛ se cogo min na ka se ka baki k'ale sɔrɔ nka nin waati in kɔni na a yera k'a fɔ sa ko yɛlɛma ka don min ye ba fila bɛ baki ko la ko degun caman bɛ a kan maa fila su o yera Kuri ale ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw ka kibaruya y'a yira sa kunun ko k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati maa fila kɔni su fililen yera Kuri ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karanganakaw ka kɔɔri bɔ izini o fanfɛla la Urukila Carrefour ale la maa minnu ye kibaruya in di sa u y'a yira sa k'a fɔ ko wale in kɔni kɛra sɔgɔmada joona fɛ sabula Bamanci wale in juga wale kɛbaa dɔw kɔni tun bɛ ka maaw mɔmɔ a yɔrɔ la yen min ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw kɔni caman bɛ sira in fana kan nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen la sa dugudenw kɔni ja tigɛlen don u y'a yira sa ko fo fanga ale ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na a bɛ se ka dɛmɛ ta ka don u ma cogo min na basigi ni lafiya a bɛ na nin sira in kan n'o ye Kucala ale ni Kuri ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔ min n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ ale kɔni ye a bamuso faga Tomiyankaw olu fɛ yen nakofa kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu yɛrɛ tɔgɔ ye o ye ale bɛ fanga so o komini kɔnɔna na min ye Tomiyan cercle kɔnɔna don kamalennin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a n'a kunkolo kɔni tɛ ɲɔgɔn fɛ a filɛ ka bere de ta nin ye ka fa ni ba bɛɛ lajɛlen lamaga koyi bere in ɲɛ damadɔ kɔni o kɛra bamuso la yɔrɔ min na o sumana min ye fata in ye o kɔni ye senfanda ye ka sigiɲɔgɔn k'olu wele n'a bɛna a bɛna an fa min ye nin ye a kunkolo ma ɲi koyi anw yɛrɛ tun t'a dɔn ko k'a fɔ ko a ka fa bɛ wuli a fɛ nin waati in na o y'a sɔrɔ ba kɔni ma se k'i senfa cogo si la a y'o da su o dayɔrɔ la fa o y'i yɛrɛ ɲini min ye musokɔrɔba in ye sa ale kɔni su de taara ye min ye forotalaw olu dɔw segitɔ de nana cɛkɔrɔba u y'ale dɛmɛ ka taa n'ale ye sewarekaw fɛ yen yaasa ka furakɛliw bɛ se ka kɛ cogo min na gendarmew olu nana sa ka sɛgɛsɛgɛli k'o boloda yɔrɔ in kɔnɔna na n'o ye Tomiya ye Buguni sira ka min ye mɔbili dɔ kɔni ye o ye accident kɛ mɔbili ninnu sa u kɔni ɲaamina ɲɔgɔn na maa dɔw olu fatura waleya in senfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 3 ɲɔgɔnna maa 40 o de joginna 8 olu ta ka jugu kosɛbɛ min ye nin siraba kasara ye n'a kɛra kari tɛmɛnen a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni miniti 30 ye min ye Jalobugukaw olu ni kɔ kelen o ni ɲɔgɔn cɛ Zamuralakaw olu ka marabolo kɔnɔna na Buguni fanfɛla la seerew y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko a ye mɔbili minnu don ɲɔgɔn na o ye dɔnkilita mɔbili dɔ ye min tun bɛ ka bɔ Yanfoyila k'i kunda Bamako kan gouverneur ka directeur de cabinet kibaruya dalen ale bolo ka sa tulo kan ale wulila k'i senfa joona ka taa kɛnɛ kan ka taa jateminɛliw kɛ maa bananen dɔw u y'olu cɛ ka taa n'olu ye CSRF ale kɔnɔna na Buguso 31 tasuma taara ni o de ye Kobatokaw olu fɛ yen Kobato ale ye buguda ye sa buguda min bɛ Futubalakaw fɛ yen kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲambila n'o bɛ Bafula bɛ marabolo la kɛba ka yɔrɔ man di han tasuma in a kɛra sabu kelen dugulamaga ye dɛ min ye Buguso 31 sibiri tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 15 waati a y'o bɛɛ lajɛlen de jeni dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko tasuma in kɔni
ko foyi tɛ ko ni denmisɛnninw tɛ denmisɛnninw ni waati na sa kulu de kɔni bɛ tasuma la tulonkɛ de kɛ kosɛbɛ min ye tasuma kɔni ye balo dumuni sow minɛnw min ye baganw ye a y'a bɛɛ lajɛlen de nɔɔni maaw de taara nka maa n'i ma to a la nka min ye tiɲɛni kɔni o kɛra kosɛbɛ min ye Kotobatokaw olu fɛ yen Bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na n'an bɔra yen sa min ye an ka jamana minisiri bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira yɛrɛ ko kunna ale bɛ Irisilakaw ale bɛ Turikikaw fɛ yen Turikikaw ka dugu bɛ yen n'o ye Antaliya ye olu bɛ gɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan sa ka magobatigiw wele sini ani sinikɛnɛ bɛ boloda cogo di cɛncɛn fo ka jamanaw fɛ o baara tako 4nan u y'o sigi sen kan Mali Burkina Niger olu tun bɛ yen min ye ko yɛrɛ ɲɛbila baara ye o daminɛ kɛra sa maa min fɛ sa o ye Turiki jamanakuntigi ye a kɔni ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maaw ma maa ma falen bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ in kɔnɔna sɔrɔ Mali minisiri Burkina ta ka taa se Niger ta ma sa olu fana ye damakasi kɛ ka wulikajɔ kɛ sa ka se ka laseli kɛ Ablaye Diop ale kɔni ye kuma ta olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla ye sabula AES o ɲɛmaya o bɛ Mali de bolo nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ segin ka na sa an ka jamana kɔnɔna na hali bi min ye dugu min bɛ n'o tɔgɔ ye ko Budongoli ale kɔni bɛ Dembere commune kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Douanza yɛrɛ cercle kɔnɔna don maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ dugu in dɔn kosɛbɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 10 Mali wolomasiri tabaw kɔni donna yen wolomasiri tabaw u donna yen min kɛ min ye kamalennin 2 ye u y'a sɔrɔ taliki waliki bɛ olu bolo siganamaa dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko maa 4 ka taa se maa 5 ma ko olu kɔni n'o ye Bamanci wɛrɛ ni walekɛbaw ye kibaruyaw sɔrɔla cogo min na ko u y'olu dɔw minɛ kungo dɔ kɔnɔna na an'u ka dogo yɔrɔw maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra k'a sɔrɔ se ma kɛ dugudenw ma min ye wolomasiri tabaw ye u y'u ka baara kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na k'a fɔ ko bin kɛra dugu kan ko ayi ko bin ma kɛ dugu kan nka min ye armée kɔni ye maa minnu bɛ yen n'olu ye Bamanci wɛrɛ ni walekɛbaw ye u kɔni olu sama ka bɔ dugu in kɔnɔna na baara minnu bɛ yen n'o bɛ k'u bolo sa ka sɔrɔ ka taga o tɔ bɛɛ lajɛlen ale timɛ wolomasiri tabaw an bɛ t'olu ka gun kan hali bi pankuruko ta na sira fɛ sa Mali Burkina Niger olu ye lajɛ belebeleba kɛ Mali kɔnɔna na yan ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye baro kɛlɛtigi ye Mali Burkina Niger sa ko olu bɛna sigi ka fɔ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'a daminɛ nin kalo in tile 13 la ka taa bila tile 17 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa pankuru ko bɛ maa minnu bolo AES ko bankun kan sa olu ka se ka kɛ kelen ye baaraw daminɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ min ye nin pankuru ko in ye ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sa jamana 3 in u pankuru u sen ka don kɛlɛ la koyi u ka se k'u ka kibaruyaw di ɲɔgɔn ma wuli cogo ni taa cogo gosiliw bɛ kɛ cogo min na Burkina kana wuli a yɛrɛ ma k'a bɛ dasili kɛ Mali fana kana wuli a yɛrɛ ma k'a bɛ dasili kɛ dasili minnu bɛ kɛ fana Niger dancɛ fana na bɛɛ lajɛlen ka bɔ ɲɔgɔn kalama i n'a fɔ kɛlɛkɛcɛw bɛ baara kɛ dugu ma cogo min ko n'o sera ka sigi sen kan ka kibaruya sanumanw di gɛlɛya caman bɛ yen ko o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ min ye nin waati in na sa nin bolodiɲɔgɔnma kura min bɛna fara kow kan k'o bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ kuma tɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenw dili la ka se ka wulikajɔ kɛ jamana 3 in kɔnɔna na u bɛ dɔ fara min ye dugumamaw olu ka baara kan baara daminɛ na sa baro kɛlɛtigi y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in a kun laɲinina jamanakuntigiw fɛ yaasa ka dɔ fara finitigiw ka wulikajɔ kan Bamanci wɛrɛ ni walekɛbaw olu bɛ se ka lakunbɛn cogo min na fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye pankuru ninnu ye sa ko olu yɛrɛ kimɛli n'o baaraw o na to wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa minnu bɛ pankuru ko hukumu kɔnɔna na AES ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa chef d'état-major minnu bɛ yen n'olu kɔni ka baara bɛnnen don pankuru ko ma ko olu na nin kɛ yani u ka baara tɔ ka to senna sa u taara bɔ Sadio Kamara ye général de corps d'armée ale min ye Mali wolomasiri tabaw ka minisiri nin waati in na u n'ale fana ye hakilina falen kɛ miirinaba minnu b'a la ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye ka kɛ ni nin ko in ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna o la yaasa baara taabolo ale bɛ se ka ɲɛ cogo min na nka baara kɔmasegi kɔ kɔni bɛɛ lajɛlen sa ko ni Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 17 o na taa kɛ jamanakuntigi Asimi ye yani ni maa kofɔlen ninnu olu ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na ka taa u fasow la polisilakaw fɛ yen Interpol maaw olu bɛ taama na an fɛ yan min ye Interpol ye sa ale biro min bɛ yen n'o sigilen don an ka farafinbolo fɛ yan sa o ɲɛmaaba ale tun bɛ Bamakɔ taama la Ablaye Jire ale yɛrɛ kɔni ni polisi directeur ba n'o ye an ka polisi directeur ba ye sa contrôleur de police Ablaye Jire ale ni Interpol maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Yaya Kamara ye ni ale y'an ka jamanaden n'o fana bɛ Interpol la ka taa se Abel Jarama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye baarakɛla ye Interpol hukumu kɔnɔna na min ye kumaw ye sa o ye tali kɛ min na Interpol ale ni an ka polisilakaw bɛ n'o bolo don ɲɔgɔn bolo cogo di baara bɛ na sinsin cogo di
min ye polisi directeur ba ye sa danga ye ale foli ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min bolo dalen don u bolo anu b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u ni Mali ka se ka jɛ ka baara kɛ u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na laɲini ye min ye sa degun o degun ni Mali y'o sɔrɔ kɔsa in na o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogo min na ka ban pewu polisiso min bɛ Senukaw fɛ yen n'a ɲɛmaya bɛ Amidu Jakite bolo a n'a ka dankan n'o ye commissaire de police Lasini Keyita ye olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min y'a to sa siganama 3 u y'u bolo da o kan avril kalo tɛmɛnen ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ falajɛkaw fɛ yen maa minnu minɛna sa a yera k'a fɔ ko saki de tun b'u bolo ale ni kɔfuru min bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma sa maaw b'u ka nafolo bila ala maaw ka kɔfuru fɔri falen biye la ka t'o ta n da ye a tɛ se k'a dayɛlɛ a tɛ se ka taa n'a ye a kɛra anw ka o sanja ayɛmuko kabini telefoniki ye Musa bin kɛlen an fana ma taa an ka kabini telefoniki kan n ko o wari bɔra ja balawu b'an bolo an y'a folonkoto fala ye n'an taara n'a ye n'an y'a fara kokokun de b'a bɛ k'an ka sow bin kɛsu in tɛ ka se ka dayɛlɛ ninnu fana ta y'o ɲɔgɔnna de wari kɛsu ninnu tellement fɛn nana bɔ an yɛrɛ dɛsɛra la an taara bila yɔrɔ la yen k'an yɛrɛ ɲini o y'a sɔrɔ kabini na i bɛ don ka mugan ci n'o banna i bɛ mugan wɛrɛ don ko min ye nin maa kofɔlenw ye u minɛnen sa maaw kɔni ka kɛsu de yor'u bolo kɛsu min ni brigade de recherche maaw polisiso in n'o ye Senu polisiso ye ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa k'i bolo da ni maa ninnu kan maa min yɛrɛ bɛ sa n'o kɔni tun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kunna sa o bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra a yera k'a fɔ sa kibaruya jugu dira ko in na han sabula siganama 3 in fala ye a bɛɛ ti yanga ye o kuma kɔn ka fɔ polisiw ye kelen b'a la o si bɛ san 39 na dɔwɛrɛ bɛ yen o si bɛ san 53 la u bɛɛ lajɛlen u bilara sa polisilakaw olu ka bolo kan yaasa ka se ka u bugunatigɛ yɛrɛ n'u bɔyɔrɔ yɛrɛ dɔn polisiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli gan u la brigade la sa min ye FA ye san 45 kɛbu ale ye san 53 ye min ye BB ye o ye san 39 ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sa mun yer'u bolo wari min n'o bɛ yɛlɛma n'a b'a fɔ ma ko billet noir n'o b'i bolo i tilara o a ɲɛ da papier kan a bɛ yɛlɛma ka kɛ wari ye o billet noir o fana polisilakaw y'o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ ja maa minnu minɛlen filɛ nin ye maaw nana damakasi min kɛ nin waati laban in na o bɛɛ lajɛlen ye ninnu de nɔ ye fala ye wari de bɛ u bɛ sigida min na a ye yenkaw kɛra banna ye o min ye polisiw ye u ko sa ko olu kɔni y'u ka ko bɛɛ ban pewu min ye polisi ɲɛmaa ye ko o ye foli ta ka ɲɛsin u ma maa ninnu sa olu natɔ ɲɛfɔli kɛ sigida 6nan ale tribunali o kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna Gawokaw fɛ yen Gawo olu ka sugu kura n'o ye Sosokoyira ye o sugu kɔni o dayɛlɛla nka sugu in dayɛlɛla nin kalo in tile 14 fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka kɔni sugu kura musaka bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 139 ma nka a tɛna di maaw ma sa dɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye sugu in yɛrɛ baara kɛ a bɛ fɔ o ma sa ko C3 Sahel ale kɔni ye kɛnɛ in kɛ sa k'a kɛ sugu ɲɛnamaba ye lakana b'a la min ye commerçant ye olu bɛ sɔrɔ ani merilakaw de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Gawo mairie ye yaasa nin ka se ka kɛ ko wa k'u bɛna maaw lasigi a kɔnɔna cogo min o nana kɛ kibaruya ye ka da bɛɛ lajɛlen dɔn sabula an bɛɛ tɛ se k'an yuru ka taa ten ko sabula ko sugu kura don ni min ye min sɔrɔ k'a kɛ kɛba ninnu ka kalaban sugu ko a tɛ kɛ ten i to a sɛbɛnnen a bɛ d'i ma i to a ma sɛbɛn e k'i jɔ fɔlɔ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen olu k'a sɔrɔ jiko nin waati in na Kulukorokaw fɛ ko tare tilema o tilema ji de bɛ ɲini ji bɛ minɛnw fa Kulukorokaw fɛ yen min ye Kulukoro nin waati in na sa ko forage min kɛra a bɛ ɲini ka na 300 bɔ baɲumankɛw ka taa fara SOMAGEP yɛrɛ y'i yɛrɛ kɛ maa ye Kulukorokaw fɛ yen ɲinan kɔni Kulukorokaw caman y'a yira k'a fɔ buwa 300 ni kɔ minnu tun bɛ yen ni jiko gɛlɛya bɛ olu la k'olu bɛɛ lajɛlen ko alihamudulilayi ɲinan kin caman bɛ yen ji kun tɛ se olu ma kosɛbɛ min ye SOMAGEP ye a y'a ka robinet tuyau bonya kosɛbɛ yaasa ji ka se ka se o ka fara a ka fana baɲumankɛw ale ni ala ka maa ɲumanw olu fana ye jibondenw sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye forage ye ko ɲinan ta in kɔni k'o ka fisa kosɛbɛ keba ko Senikaw bɛ don Bamakɔ dɛ Tour cycliste du Mali deuxième étape k'o gagné maa min fɛ o ye Yaya Jalo ye n'Ala sɔnna a ma bi su in na o bɛ si Bamakɔ ka sɔrɔ ka Segu sira ale minɛ
n'an bɔr'o la sa npogotigini minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ siyansi kalan kɛ kayikaw fɛ yen ɲɔgɔndan kun kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ nin kalo in tile 12 ɲɔgɔndan in kɛkun ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye npogotigiw ye u ka se k'u ɲɛsin siyansi ma npogotigini 76 9 olu de taara sa ka ɲɔgɔndan in kɛ ɲɔgɔndan in bannen min ye jeune chambre ye sa ale kɔni ye donbolo kɛ u ye yaasa min ye misi siyansi ye o fana sugandili o kɛra kɛnɛ kan ɲinan san in an bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko o ye seko ni dɔnko san ye seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ taa kalo o kalo n'o ye seko ni dɔnko maa mafalenw ye ka kɛnɛ sigi sa k'a fɔ ko kalo ko a denfa walima a denbajala b'u kun na Zenta o ye directeur ye Ablaye Konate ale ye palais de la culture directeur ya kɛ conservatoire k'o directeur ya kɛ ni ye ɲɛgɛn kɔni ye diɲɛ fara lahara kan ale bɛ se o baara in na kosɛbɛ fala ye bi sɔgɔmada in na a ye barosigi kɛ conservatoire balafasigi kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ kalandenw ye n'o ye conservateur ni INA kalandenw ye seko ni dɔnko maa minnu bɛ yen Famara Berete ale tun b'o kɛnɛ kan an ka jɛ ka ale ka laseli lamɛn. Seko ni dɔnko tigilamɔgɔ bɛ se ka bolonɔ tu tigɛ cogo di ka nafa ɲɛ a ka sigida hakaja diɲɛ ye o de tun ye belebeleba kumakun ye mun sigira conservatoire balafasɛgɛ la ka kɛ ni seko ni dɔnko san ye san 2025 ye o hakilina ɲuman min taara jamanakuntigi fɛ wa kalo o kalo seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ kalo denfa bɛ di o ma avril kalo denfa Abdoulaye Konate a ka wulikajɔw a n'a ye baaraba mun kɛ Mali ni diɲɛ seko ni dɔnko kan ka se k'o kɛ kalanbulon ye ka ɲɛsin conservatoire ani INA kalandenw fo ka taa se kalanfaw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ o kɔnɔ o de tun ye nin kɛnɛba in sigikun ye. D'abord an sugandilen ka kɛ nin kalo in mɔgɔ ye bonya de don a diyara an ye a bonyana an ma kosɛbɛ an ye baro sigi mun kan bi mun ye dɔnni sira dɔ ye nka dɔnni sira min don ne tun b'a fɛ a ka tali kɛ an ka dɔnni kan nasaraw ka dɔnni an ye dɔnni kɛ o la mais an ka dɔnni nasaraw tɛ se k'an dege o la o dun diyagoya de don ko an ka jamanaw k'u hakili jagabɔ o la pour que an ka dɔnni farafina dɔnni a ka se ka di kalandenw ma kalanden kumabaw u ka se k'a faamuya parce que u bɛ yɔrɔ la sisan u yɔrɔ man jan bolo ka don jamana fɛnw na donc a ɲuman de don u k'u basigi u ka fɛnw sɛnsɛn ka se ka u bɛ baara mun kɛ a ka se ka jamana nafa. An ka jamana seko ni dɔnko minisiri tɔgɔ la a nɔnɔbila y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara baw ko seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwalila sira bɛɛ lajɛlen fɛ. Bon, seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ye min ye o ye ka jamana lakodɔn yɛrɛ fɔlɔ kɛnɛmala la n'i y'a lajɛ bi an ye sinimanbɔ minnu kɛra an y'a ye k'a fɔ a bɛ taa jamana bɛɛ kɔnɔ n'ale bɔra bi ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ ko maliyɛn Ablaye Konate donc o ye seko ni dɔnko jɔyɔrɔ dɔ ye a jɔyɔrɔ fana dɔ ye ka bɛn ni kelenya sabati jamanadenw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ musakako sira kan a bɛ na ni caman ye parce que n'i ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ fɛn fɛn ye n'u bɔra kɛnɛmala la u bɛ taa baara mun kɛ u bɛ sɔrɔ kɛ bon an yɛrɛ ka yɔrɔ in na yan n'i y'a ye seko ni dɔnko galadonnaw b'a la o tisseranw b'a la olu bɛɛ bɛ yen u bɛ baara mun kɛ a baaraw u bɛ feere u b'u ka balo sɔrɔ a la a bɛ se ka nafoloko fana cari jamana kɔnɔ. Nin kɛnɛ in kɛra sewa kɛnɛ ye kalandenw o mun yɛrɛ k'a fɔ u ye faamuyali caman sɔrɔ wa ni seko ni dɔnko cɛba ye an ka jamana kɔnɔ a ka kɛwalew n'a ka wulikajɔw ko o bɛ olu munafa kosɛbɛ wa a b'u ɲɛjɔyɔrɔ bɔ u ka siniɲɛsigi dilanni baaraw la. Bon, kabini a daminɛ d'abord a kumara a ka parcours kan bon an yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ a ye dekun caman sɔrɔ mais o ma se ka a bali a k'a ka avenir n'a ka siniɲɛsigi taabolo sinsin ni bi sew ye par exemple bi a filɛ ni a ye mɔgɔba ye a ye kuma caman fɔ an ye ko min bɛ se ka an dɛmɛ ka a dayɔrɔ kan
an ka progression n'o y'an ka taga ɲɛ a yira an ekɔlidenw na hali n'a sɔrɔ wagati ka gɛlɛn an kana n'a fɔ k'an bɛna na jagoya gɛrɛfuw kɛ walima tagabolo wɛrɛ ta mun bɛ se ka an ka jamana bila degun jugu la parce que art ale ni art plastique a bɛ jamana illustration yɛrɛ fɔ quoi. An ma lɔnna k'a fɔ nin kɛnɛ a y'an ka bonyana kosɛbɛ bawo an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔ camanba tun bɛ yen ka se ka taa dɔ fara kɛnɛ yanga kan. Famara Berete an b'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye sankaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Abubakar Ture n'o y'an ka radio partenaire ye yan Santoro an b'a fana fo ka min ye sankaw bɛɛ lajɛlen ye k'u fo halisa office du moyen bani maaw k'olu fana fo n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan Falayi Keyita ani Keba Jalo ka fara ne yɛrɛ kan an bɛ sankaw fɛ yen ni Ala sɔnna a ma fo jumadon min ye juma ye an bɛ yan sabula alamisa kɔni de ye baara kuncɛli ye sini ani sinikɛnɛ don a bɛ kuncɛ alamisa nka juma an na Bamakɔ sira ale ɲini ze kɔni maa ti se ne yɛrɛ ɲɛ Bamakɔ ze Ala ka dugu ɲuman jɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45